Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la. Ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ code minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko taare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année na sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 9000 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 9000 ye. école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondow ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛ walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. ESKJ, École de santé Kaladiata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, ISM Go. Limanaw, dɔgɔtɔrɔya tɛ jango ɲɛse biɲɛ turuko la adamaden la koyi fiyewu fo a k'a sɔrɔ i ye bana ɲɛɲini k'a dɔn lakari min bɛ kɛ sababu ka se ka dankari kɛ adamaden ka ɲɛnamaya la k'o kɛlɛ kɛ bɔ maaw farikolo la wa o yɛrɛ t'i ɲɛ fiyewu fo a k'a sɔrɔ i ye lakɔliso ɲuman sɛgɛrɛ a filɛ aw kɔrɔ École de santé Kaladiata n'a bolofara caman Institut de sciences médicales Gorée anw fɛ Bamakɔ ya Kalabankura fɛn min ye santé baara ɲuman ye sa nin bɛɛ lajɛlen bi kɛ École de santé n'a bolofara caman la École de santé Kaladiata o n'a filɛ kɛ anw bolo jigi ye
formation de qualité dɔgɔtɔrɔya sira kan min bɛ se ka dɔn k'a fɔ aw ka denmisɛnw ka futinɛ yeelen ye o bɛɛ lajɛlen bɛ kalan nin lakɔliso dagabana ninnu na u ka bolofaraw de filɛ nin ye cycle niveau DEF technicien de santé publique infirmière obstétricienne technicien de laboratoire deuxième cycle n'o ye niveau bac ye infirmier d'état sage-femme biologie médicale formation wɛrɛ o kɔfɛ aide soignant ka taa fara matɔrɔni kan nin bɛɛ lajɛlen dɛsilen don école de santé kalajata n'a bolofara caman institut de sciences médicales gore la ayiwa lakɔlidenw ani lakɔliden zɔnw a y'a sefa joona a ka lakɔliso in sɛgɛrɛ yanni jama ka caya u togolen de filɛ anw fɛ kalabankura yan hôtel wasulu kɔfɛ tɛ coyi walikɛlɛ nɛgɛjuru banba 76 45 85 40 n'o min ja 20 80 22 20 kalan ye siniɲɛsigi ye. Complexe scolaire le printemps ɲamakɔrɔ kuranin na ale dayɛlɛla nin waati in na denmisɛnnin k'a daminɛ a kalo 4 ale bɛ se ka taa yen o ye u ka crèche ye maternelle ale kɔnɔna na petite section moyenne section ani grande section o bɛ yen fo ka se den san 2 ma o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kalanso fana bɛ yen n'o ye premier cycle ye ɲina o b'a daminɛ première année ka taa bila 5e année na min ye kanko ta fanfɛla la français kalan bɛ k'a kɔnɔ anglais kalan ale ni arabu kalan min ye complexe scolaire le printemps ye a dayɛlɛlen no ɲamakɔrɔ kuranin na sugu ale masurunan na denmisɛnw ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka anglais kalan n'o ye anglais ye i kɛra denmisɛnnin ye o i kɛra maakɔrɔ ye o k'a daminɛ denmisɛnnin minnu bɛ 4e année fondamentale la fo kana se maakɔrɔbaw ma kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna anglais la yaasa cogo min na u bɛ se ka anglais ale fɔ fo ka se ka a dɔn lakari o la sa kalo 6 kalan bɛ kɛ o la min ye complexe scolaire le printemps ye denmisɛnnin ncinin olu bɛ taa ye cogo min mɔbaanu olu fana bɛ taa ye cogo min ye baluku fana ye o fana bɛ se ka taa anglais kalan ye complexe scolaire le printemps ɲamakɔrɔ kuranin na sugu kɛrɛfɛla la n'a b'a fɛ ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn a y'aw boli joona walima aw ka nɛgɛjuru sira ale kɔngɔ 76 74 88 82 walima 76 33 84 72 complexe scolaire le printemps ale nakun ye yaasa min ye denbaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔw fana ka se ka anglais kalan min ye siniɲɛsigi ye ka o sinsin. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est bon trop. Et Mouna? Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on a beaucoup de ça. Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP-KSI Seukaw fɛ denmisɛnnin k'a dege bolola baara la kabini fitinin fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bolola baara la fo ni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFP-KSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam n'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛlamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste ye agricole carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se o kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la
walma nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walma 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bɛ maa ta yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye. Walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffre sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. An bɛ an filɛbaw ani an lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen fo maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni wula. An ka wulada in na kibaruya la fanba bɛ taa n'an ye musow ka lajɛ min bɛ sigi an fɛ yan n'a bɛ f'a ma ko Femina ale ta ko 6nan ɲinan ta o denfa o ye Sala Babi ye ministre min bɛ muso du ani den ka ko kunna ni o ye Mariam Mayiga n'a bɛ Kulubalilakaw ka sigi la ko ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo Kayikaw fɛ yen ko sogo dayɛlɛlen don bi kosɛbɛ kilo kelen n'o ye bu ye misisogo la ko o ye 800 ye 600 an t'a dɔn 700 ko o ye koloma ye ayiwa an na Kayikaw lamɛn a ko kan AES jamanaw bɛna wulikajɔbaw boloda min ye wolomasiri tabaw ka sɛbɛn min tun bɛ n'o tun bɛ larawulili la sa baaraw bɛɛ lajɛlen banna baaraw ko olu bɛna kɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ ka maa 800 ɲɔgɔn maa 800 ɲɔgɔnna olu segira ka na jamana kɔnɔ k'a daminɛ janvier kalo la fo ka na se sisan ma Estade malien ale bɛ demi-finale la boli la n'o o ye farafina basket o ko ye maliyɛn minnu bɛ Mozambiquekaw fɛ ko k'u jɔrɔlen don dɛ ko Mali ni Mozambique ka dulata min kan ka taa kɛ ko a jɔrɔnaba bɛ u la lakanabaliya o y'a kun ye an na dɔn ɲɛfɔ la Tinibu maa minnu tun ye wulikajɔ kɛ ko fo ka Nigeria sɔngɔw jigi denmisɛnnin minnu b'a la n'olu si bɛ san 14 ka taa se san 17 ma ko ka olu bɛɛ lajɛlen bila ka bɔ kaso la Bugani Gueye ale fana bɔra kaso la Senegalikaw fɛ yen a kɔni i fa kosɛbɛ min ye sɔngo ye ka don o la kosɛbɛ k'a jira ka fɔ Trump k'a ma dan gayeni dɔrɔn ma dɛ keba ko Trump y'a bɛɛ de salo jamana fan foyi tɛ yen États-Unis ko Trump ma ɲɛ sɔrɔ yɔrɔ min na donc ko a ka victoire in kɔni a bɛ fɔ min ma nanzarakan na large victoire a kɛra o ye kɔlɔlɔ min bɛ ka se ka ye Trump ka se ko in na sa nanzaraw bolo dɛ an k'a fɔ ten o de kuma cayalen don tile fila in na sɔɔni sisan an bɛna nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen walawala Falaye Keyita bi yan ani Keba Jalo. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Jani sugandili la ka se k'aw ka kibaruyaw sɔrɔ k'a to aw sigiyɔrɔw la kalanta bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni timɛra an ka jamana kɔnɔ nka nin waati in na Bamakɔ ale circulation kɛlen don kataba 4 ye embouteillage de bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ musow kɔni u cɛ sirilen don u denw k'olu lawuli joona yaasa ka se ka taa n'u ye kalanso la o soli ka wuli baaraw o de kɛlen don bi musow taabolo ye muso caman bɛ yen u y'a jira k'a fɔ n'i ma soli ka bɔ i tɛ se i seyɔrɔ la joona
walma denmisɛnninw tɛ se ekɔli la joona o de la bi olu kɔni caman ko sa u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin fanga ma u k'a lajɛ embouteillage ko bɛ se ka dɔgɔya cogo min na n'o tɛ bi tiɲɛna musow ko k'u sɛgɛnnen don dɛ i bɛ soli ka wuli n'i ma farati embouteillage bɛ t'i ka soli ka wuli k'i bolo fu ye u caman u bɛ fɛ u denw ka se ekɔlisow la joona ko k'a ɲini gouvernement fɛ moto misɛnninw dɔw bɛ yen ka taa se katakanitigiw ma ani mobiliba dɔw bɛ yen olu ka bɔli sɔgɔmada joona ninnu fɛ ko k'o jate minɛ yaasa denmisɛnninw bɛ se ka se kalanyɔrɔ la joona cogo min na n'o tɛ ko n'hali n'i solila cogo o cogo i setɔ ka se ekɔliso la k'a ka gɛlɛn dɛ fala nin ye nin n'a de ye ya nin kɔni nin bɛ sɔn ka taa ekɔli la ale nɔrɔ b'a ba la cogo min na ta nin na sɔn ka jigin jardin d'enfant don dɛ ayiwa ala ka hakili ɲuman di ɲɛmaaw ma Mali Burkina Niger wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw olu tun bɛ baara la an fɛ yan sa yaasa ka se ka IEC ale sɔrɔsiw ka wulikajɔ min kan ka kɛ don nataw la k'o bolomada baaraw kɛ baara minnu bɛ yen sa n'olu kun bɛɛ lajɛlen cɛra u taara n'o ye jamanakuntigi Asimi fɛ yen Kuluba kunungo Asimi kɔni y'a ɲini u fɛ sa k'u ka wulikajɔ boloda joona sabula bi min ye lakana ye dugudenw ka lakana min ye mara yɛrɛ kɛli ye marabolow lakanaw ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o lakanaw sa olu kɔni ka se ka lajɛ Niger wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye général de brigade Musa Salua Barmu ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko u nana sɛbɛn min yira Asimi na k'a ye a fɛlabaw fɔ u ye a k'u ma fana k'u k'a lajɛ joona na wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na teliya la maaw n'u bolominɛw olu ka lakana jamana saba in ni ɲɔgɔn cɛ IEC jamana maaw yanni wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw yanni u ka se nin kɛnɛ ka fala ye u tun bɛ an ka chef d'état-major ale ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye baro kɛlɛtigi ye u ni ale farala ɲɔgɔn kan sa sɛbɛn min bɛ yen n'o larawulila a mɛnna ni Mamadu Masawule Samake général de brigade ale kun taara n'o ye jamana fila in kɔnɔna na an ka wolomasiri tabaw tɔgɔ la u y'o sɛbɛnw fara ɲɔgɔn kan tile fila baara kɔfɛ sa ka sɔrɔ ka tɛgɛnɔ bila k'a yira k'a fɔ sa ko wulikajɔbaw ko o de bolodalen don nin waati in na min ye défense ni sécurité ye o na kɛ u taabolo ye baarakɛ mina n'o ye kuntilennaw bɛɛ lajɛlen faransɛlen don min kɔnɔ n'a b'a fɔ ma nanzarakan na ko feuille de route u y'o fana dantigɛ musaka minnu kan ka don a la waleyaw kan ka kɛ cogo min kan k'i jɔ fan min wolomasiri taba minnu kan ka bila nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan fala ye ko kan belebele kan nin kɔni nin lahaw ta kan ye k'o de bɛna na sigi yaasa sa nin waleya ninnu bɛ se ka timɛ nka yan'o cɛ Asimi ko k'u ka tile fila baara bannen force conjointe ale ka sigi sen kan larawuli mun tun bɛ senna jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ka faraw ka maaw n'u bolominɛw k'olu lakisi ko président ye min ɲini u fɛ kosɛbɛ maaninfinw k'u hakili to o la baara daminɛ don baro kɛlɛtigi n'o ye général de division Umar Baro Jara ye ale k'u ma ko a bɛ min f'u ye baara in filɛ nin ye a tɛ taa ko damadɔ kɔ tiɲɛ don u jamana sabaw kɔni y'u bolo di ɲɔgɔn ma nka min ye cɛsiri ni timinandiya ye ka kow la kurakuraya yaasa fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kelen kan ale y'o ɲini u fɛ fangaw mana fara ɲɔgɔn kan minɛnw mana fara ɲɔgɔn kan wulikajɔw mana kɛ kelen ye bɛɛ lajɛlen ka i kuntilenna kɛ kelen ye ko n'Ala sɔnna a ma ko ɲɛ bɛ sɔrɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na ale kɔni y'a dɔn k'a fɔ waleya kunfɔlɔ minnu kɛra k'o bɛ soma samabɔ mun bɛ se ka far'o kan ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye sa k'o bɛɛ lajɛlen k'o na sigi sen kelen kan baaraw bɛɛ lajɛlen bannen yan'u ka taa Kuluba u taara Sadio Kamara ale fana fɛ yen min ye ministre min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna an ka jamana kɔnɔ général de corps d'armée Sadio Kamara ale y'u bisimila k'u hakilinaw ɲininka u ka sɔrɔ ka taa min ye Asimi fɛ yen fala u tilalen Asimi na u seginna ka na Sadio ale kɔni ye donbolo dɔw kɛ u ye a bɛ fɔ min ma ko cadeau yaasa u k'olu mara u ka wolomasiri tabaw ka jamanaw kɔnɔna na min ye u ni Mali u ka bolodi ɲɔgɔnma min filɛ nin ye k'a na sinsin kosɛbɛ dogofirikaw fɛ yen sɛnɛkɛlaw olu bɛ malokan 12 fili la waati min bamaciwale kɛbaa dɔw kɔni nana firi olu ka kɔsɛti maa fila u y'o fa dugudenw na wolomasiri tabaw kɔni kun taara ye ka taa wuli ka jɔ kɛ an ma o jaabi sɔrɔ fo ka se nin waati ma min ye an ka maa min bɛ CNT kɔnɔna na n'ale bɛ wasabulon min bɛ yen sa n'o sigilen don UEMOA tɔgɔ la o wasabulon maaw olu kɔni bɛ Burkinakaw fɛ yen baara la
baara min bɛ tali kɛ sa CPUEMOA ma CPUEMOA n'o ye Nasser ye ale kɔni ye burudame ɲɛmaa ye nin waati in na ale yɛrɛ de an ka wasabulo u ka ciden ye UEMOA kɔnɔna na Wagadugukaw fɛ yen sa a yera k'a fɔ nin waati in na min ye baaraba min bɛ n'o tun bolodalen no u bolo n'o ye UEMOA wasadenw ye o baaraw bɛɛ lajɛlen sigilen sen kelen kan sa olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye sen fɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka wasadenw ye u ma da o ma koyi UEMOA ɲɔgɔn ye baale an ka lasigiden min bɛ n'o bɛ nin waati in na Burkina kɔnɔna na kalo in tile 6 o kun tɛ kun ye wa u taara bɔ o ye k'a yira o la sa k'a fɔ ko u nana badenya foli la yaasa u n'a bɛ se ka hakilila falen kɛ cogo min na jamana bɛ cogo min Mali lasigiden bɛ Burkinakaw fɛ ale tɔgɔ ye ko Isuf Umar Mayiga ani a ka kɔnsili o tun bɛ yen min ye colonel Ablaye Traoré ye o fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan hakilila falen ye tali kɛ sa bolodi ɲɔgɔnma la bolodi ɲɔgɔnma bɛ tɛmɛ wasabulo ale ni ambassadeur ni ɲɔgɔn cɛ Nasser kɔni y'a yira sa k'a fɔ ale taara jamana o jamana la ale bɛ t'i ɲɛda maliyɛnw kan koyi Mali lasigiden so min bɛ yen a bɛ t'i ɲɛda o kan o de la a ka Burkina taga in na fana a y'i jija ka taa ye o kɛnɛ kan yen yaasa o ko bɛ se ka kɛ cogo min musow ka jɛɛrɛ min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma sa ko salon de l'entrepreneuriat féminin o baaraw daminɛna bi Bamakɔ a bɛ daminɛ bi kalo in tile 7 ka taa fori kalo tile 10 novembre kalo ɲinanta ko musow ye dɛmɛ min kɛ baara ni baaradege hukumu kɔnɔna na ko ka kiimɛli kɛ o la baara daminɛli sa a ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye Mariam Mayiga ye n'ale bɛ Kulubalilakaw ka sigi la minisiri min bɛ muso den ani du kunna ale de y'o ye kɛnɛ ka ye sa ɲinanta denfaya talen no ka di maa min ma o ye Sala Babi ye ale ye min fɔ Fala ye an ka jɛ ka Sala ale ni Mariam olu lamɛn. Et ka waliman donge a commission d'organisation ye danam ta ka danga kan ko nyamoga jan ka anga sin kenen kan bi vraiment o ni sonja min danta la ne yɛrɛ bolo bi toro ka bon ambara muso ka jɔra bon ambara parce que ne ka dɛmɛbagaw n'o ye alimanw ye n jɛɲɔgɔnw n'o ye alimanw ye an kelen bɛ ka fɛn min sigi sen kan a tɛ foyi kan ni musow ka tɛ musow ka taaɲɛ bɛ se ka sɔrɔ musow ka lafiya bɛ se ka sɔrɔ musow ka kɛn yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ sira min kan musow bɛ se k'u ka hɔrɔnya sɔrɔ sira min kan u y'u ka dɛmɛ ta k'a kɛ f'an ye yɔrɔba dilan sigi k'a bɛn musow dɔrɔn ma o ni dugutigininw musow ta ye mun ye minnu kelen bɛ ka suma bayɛlɛma u ka baara bila u kan olu ta sankɔrɔta ka kɛ dɛmɛku ye minnu bɛ se ka sɔrɔ k'u ka baara la filanan ye npogotiginiw ye minnu danna sira la kalan na u ni minnu tilala kalan ma baara sɔrɔ k'u kalan kalo 6 ka dɛmɛ bɛɛ t'u ye pour que n'u bɔra u bɛ se k'u yɛrɛ ta an ye o caman de kɛ k'a ta san 2019 ka na sisan na an ye muso jɛkulu minnu dege suma bayɛlɛma n'u bɛ se ka kɛ kɛn yɛrɛ ye ka se ka baara k'u yɛrɛ suma bayɛlɛma sira kan u bɛ se ka nafa sɔrɔ a bɛ taa muso 1000 ni 600 la musomaninw ta ye musomanin 375 o bɛɛ kɛ kun ye mun ye pour que jamana in a ka dɛmɛ kɔnɔ k'a se a ka musow ma o n'a ka musomaninw ma lafiyaw ma bon o lafiya a tuma bɛɛ a fanga tɛ jamana dɔrɔn na fo dɛmɛbagaw ka sɔrɔ an y'o dɛmɛbagaw de bi min na ka lafiya se musow ma et vraiment ka musow ka hɔrɔnya parce que n'i y'a mɛn jamana yɛrɛ muso don n'i y'a mɛn du muso don et olu musow ni muso fɛn fɛn ye fɛn sɔrɔ bi a ka baara la a ka hɔrɔnya kɔnɔ a bɛ du dɛmɛ a bɛ jamana dɛmɛ a bɛ lafiyaba de nati vraiment an ye miiriya in ta o ni dɛmɛ in ta ka na n'o sira de et dɛmɛ in vraiment dɛmɛ min don dɛmɛbagaw n'o ye alimanw ye u ma nimisa la ne yɛrɛ fana b'a ɲɛma an wasalen b'a la parce que an kelen bɛ k'a nɔ ye hali an jɔlen bɛ yɔrɔ min o y'a nɔ dɔ ye musow ni denmisɛnnin fɛn fɛn bɔra an bara vraiment u bɛ k'u yɛrɛ ta bon dɔɔni dɔɔni an bɛ t'o de sira kan pour que vraiment jamana bɛ se ka ba kɔrɔta et ministre yɛrɛ bɛ se ka sɛbɛntiya ale ye caman k'a ko la a y'an dɛmɛ a ko la pour que vraiment ko in bɛ se ka ba kɔrɔta et nin y'a kɛnɛ n bɛ se k'a fɔ yɔrɔ min na vraiment ka walimadɔn k'a ye. An bɛ kɛnɛ min kan bi nin ye kɛnɛ sanumanba ye parce que an bɛ kɛn yɛrɛ ye yiriwali kɛn yɛrɛ ye ca yiriwali nin ye o kɛnɛ dɔ ye an balimamuso Aminata Sakɔ ale bɛ salon dɔ sigi sen kan san o san nin y'a san 6nan ye o salon in a kun ye de mɔgɔ minnu bɛ kɛn yɛrɛ ye baara kɔnɔna na u ka ɲɔgɔn na sɔrɔ ka hakili falen falenw kɛ
ka bilasiraliw kɛ walasa halisa kɛnyɛrɛye bɛ se ka yiriwa an ka jamana kan cogo min na surtout muso kunda n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko musow ka kɛnyɛrɛye baara o tɛ bi ko ye o ye depuis lawale ye parce que musow bɛ wuli u yɛrɛ ye ka fɛn caman boloda duw kɔnɔ sigida kɔnɔ jamana kɔnɔ nka o wulikajɔ kɔnɔna na jateminɛw y'a jira ko fo an ka organiser de donc nin salon in ani fɛn fɛn bɛ kɛla an ka jamanaw kɔnɔ sisan kɛnyɛrɛye baara la o ye de halisa an ka se ka ɲɛnabɔ a domaine kɔnɔna na an ka se ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka réseau créer walasa halisa an bɛ yiriwa min ɲinina nin baara ninnu na a ka se ka sɔrɔ parce que forobaca bɛ yen nka an y'a ye k'a fɔ ko forobaca kelen tɛ se donc kɛnyɛrɛye ca de b'a to tuma caman mɔgɔ i bɛ se k'i yɛrɛ yiriwa i bɛ se ka jamana yiriwa o faamuyara an ka jamanaw kɔnɔ bi muso jɛkulu caman b'o wulikajɔ la musoba caman bɛ kɛnɛ kan yan mɔgɔ caman b'o wulikajɔ kɔnɔ n y'o de fɔ an b'o kɛnɛ dɔ kan yan bi donc o b'a jira k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye ye fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka musow dɛmɛ u ka se k'u yɛrɛ ɲɛnabɔ u ka se ka fara ɲɔgɔn kan u ka se ka nafolow sɔrɔ parce que gɛlɛya caman b'u kan u ka se ka baara yɔrɔw sɔrɔ u ka se k'a dɔn u yɛrɛ bɛ fɛ ka don mun de ca la n bɛ fɛ ka mun ca kɛ n yɛrɛ ye n bɛ se k'a yiriwa cogo di n bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo di n bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ a la cogo di donc muso caman wulilen don bi walasa k'an balimamuso tɔw dɛmɛ o baara ka se ka kɛ cogo min na o baara hokumu kɔnɔna na aw bɛ se k'a jateminɛ k'a fɔ ko gouvernement fana b'aw kɔ parce que ministresow bɛ yen ca wɛrɛw foroba ca wɛrɛw caman bɛ yen baara yɔrɔw caman bɛ yen minnu bɛ nin hakilina ninnu kɔkɔrɔma dun hali an ka député bulon n'o ye CNT an b'a ye k'a fɔ ko commission bɛ yen min bɛ kuma kɛnyɛrɛye kan baaraw kan donc o b'a jira k'a fɔ ko Mali kɔnɔ bi a dɔnnen don k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye baara de fana b'a to jamana bɛ yiriwa et puis mɔgɔ caman ka sen don o la o de ka ɲi jamana ma donc k'a fɔ aw ye ko gouvernement k'a daminɛ président de la transition na général d'armée Assimi Goïta a n'a ka jama bɛɛ an b'aw soutenir an bɛ nin initiative ninnu soutenir bɛɛ n'i ka domaine na an ka député bulon b'aw soutenir partenaires b'an bolo a caman bɛ kɛnɛ kan yan sɔgɔmada in na an b'u fo donc o bɛɛ ye de k'a jira k'a fɔ halisa ko an ka ba don nin domaine na n y'a fɔ sisan n ka kuma kɔnɔna na n ko ɲinan école ta yɛrɛ la an ye babu ta kɛnyɛrɛye de kan o bɛɛ ye de k'a jira k'a fɔ ko anw minnu ye bi mɔgɔkɔrɔbaw ye anw y'a faamuya ka ban nafa min bɛ nin secteur in na mais o t'a bɔ fo an ka jigin dugu ma denmisɛnnin kunda sifinw b'o la denmisɛnninw b'o la olu k'a faamuya ko n ye kalan kɛ a bɛɛ kun tɛ k'a fɔ ko n ka taa forobaca la parce que forobaca tɛ se ka bɛɛ absorber mais n ye kalan kɛ a kun de ye dɔrɔn n ka se k'an yɛrɛ ɲɛnabɔ walasa ni n wulila don min na ko n bɛ dɔ kɛ n yɛrɛ ou bien ko n bɛ dɔ kɛ mɔgɔ wɛrɛ kɛrɛfɛ n ka se k'o kɛ ka ɲa n ka se ka nafa sɔrɔ o la n ka se ka jamana fana dɛmɛ jamana ka nafa sɔrɔ o la donc o kɛra ɲina rentrée thème ye je pense que Mali denmisɛnnin fɛn fɛn kɔni garijɛgɛ sera ka kɛ kalan ye o bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ o la aw fana ka caya bi ni salle in kɔnɔ yan muso ni cɛw o b'a jira k'a fɔ k'an y'a faamuya ko dorénavant il faut que an ka nin secteur in ta ba la pour que an yɛrɛ ka yiriwali min fɔra a ka se ka kɛ badabada ye et puis a ka se ka kolo sinsin donc ka bɛɛ fo i ka nali la. N'an bɔra musow fɛ yen an bɛ segin sa ka na bɛn ale ɲinini na fɛɛrɛ mun kun sigira sa Allemagne jamana fɛ yaasa bɛn ani basigi bɛ se ka segin cogo min na Gao ani Menaka kɔnɔna na o fɛɛrɛ minnu tigɛra yaasa ka se ka o ko kimɛli kɛ minisiriso min sigilen don an ka jamana mara kama bɔli kunna sa ale ka secrétaire général Adama Sisuma ale kɔni ye jɛrɛ in a ta ko 6nan kimɛli baaraw kɛ baara ninnu senfɛ sa Allemagne jamana y'a jira sa k'a fɔ ko kun kan ka fɛɛrɛ minnu sigi ka sira minnu dilan ani ka goudron minnu k'olu larawuli Gawokaw fɛ yen k'o baaraw bɛna na to sen na min ye Menakakaw fɛ yen ni basigi fana nana u kun ye baaraba minnu fana daminɛ ye ko olu bɛna na to sen na musaka minnu kun labɛnnen don ko in fɛ sa k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni na don bɛrɛ la yaasa Allemagne jamana ale kun ye layidu minnu ta nin dugu fila ninnu ye u ka se ka bɔ a sira fɛ nin waati in na ko fiɲɛ kolonba dɔ bɛ ka wuli Agadezkaw fɛ yen Niger fiɲɛ in bɛ k'i kunda Mali ani Burkina de kan n'i ye fiɲɛ in yɛrɛ jateminɛ sa a na kɛ gɔngɔn mugu dulonnenba ye gɔngɔn mugu min kɔni ne a bɛ ka boli kosɛbɛ sabula u y'a jira sa k'a fɔ ko a kɔni ka teli min ye Mali ye ko an kan ka an kɔlɔsi sabula a fiɲɛ jugu ale barika ka bon kosɛbɛ wa min ye a taali kɔni n'a seginni ye sa k'a bɛ sɔn ka yɔrɔ caman a bɛ sɔn ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman na yaasa ka maaw dɛmɛ Gawokaw fɛ yen minnu ye degun sɔrɔ sanjiko gɛlɛya la Gao ale ni Tombouctou
irganda maaw olu kɔni ye chèque belebele di sa ministre saba o ma Assa Badialo ale bɛ o la yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka don maaw ma maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ sanjiko hukumu kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni n'o bɔra irganda yɔrɔ a bɛ tali kɛ maaw la sa maa minnu ye degun sɔrɔ ni ministre bɛ se k'i hakili to olu la Assa Badialo kɛrɛfɛla la sa min ye Samuel Wage ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan ka taa fara ministre min bɛ muso ani du ni denmisɛnninw o kunna n'o ye Mariam Mayiga ye n'a bɛ Kulubalilakaw olu ka sigi la nin waati in na Kayikaw fɛ yen ko sogo sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ sogo sɔngɔ gɛlɛya in a kɛlen don kɔlɔlɔba ye sabula bi maa caman bɛ yen olu tɛ se ka sogo san k'a sababuya k'a sogo ka gɛlɛn k'a ye sugu kɔnɔnaw la an ka taa ye an k'a lajɛ a ko bɛ cogo min. Miliyɔn kelen bɛ miliyɔn kelen ni kɔ bɛ misi la o b'a dɔn sogo tɛ se ka nɔgɔya o la woloma bɛ 700 sogo bɛ 4000 francs 800 o tɛ pas misi yɔrɔ de la misi ka gɛlɛn arakali fana misitigiw fana bɛ kuma ni arakali de ye y'a ye anw minnu bɛ tan cogo de la. aw bɛ se ka laɲini jumɛn kɛ misitigiw bolo yaasa ni dɔ bɛ se ka bɔ misi sɔngɔ la. laɲini min b'an bolo an kɔni jamana mɔgɔw minnu bɛ ɲɛmɔgɔw de bɛ kow jateminɛ pour ka misi balo bɛ se ka nɔgɔya pour ka misitigiw fana ka se ka balo sɔrɔ nɔgɔya la misi kana gɛlɛya ne kɔni ka laɲini y'o de parce que gɛlɛya in tɛ yɔrɔ kelen sisan i bɛ misi san da minɛ o bɛ arakali san yɔrɔ a ka ca i bɛ jate n'i k'o balo n'i k'o fɛnɛ fana a dun tɛ kun ye ka fɛn sɔrɔ a tɛ se ka d'i ma nɔgɔya cogo si. Komi Kayi ye bagan jamana ye o de ye faamuyali o bɛ se ka e hakilina jumɛn o la. Bon Kayi i b'a fɔ Mali bɛɛ ye bagan jamana ye mais sisan a ma nɔgɔn dɛ sisan dɔgɔtɔrɔso t'a la a ka gɛlɛn. Sogo kilo bɛ joli la e y'a sɔrɔ joli. Koloma kilo ye 700 ye bu kilo ye 800 ye ala ko tiɲɛna ni période in kɔnɔna la sogo yɛrɛ de gɛlɛyalen don an kɛlen bɛ na hali n'an ka sogotigiw ma k'u ka dɔw b'a la u b'a fɔ k'olu yɛrɛ b'a sɔrɔ gɛlɛya de la an kɛlen bɛ mun ɲini an ye baromusow de a kɛlen ka d'an ye sogo da ka nɔgɔya a bɛ se ka nɔgɔya sɔngɔ damatɛmɛ diya la cogo min na yaasa an fana bɛ se ka taa jumaw tobi ka taa da an ka dukɔrɔ denw ma vraiment pour que a ka se ka nɔgɔya cogo min na o de kɛlen ka d'an ye. Ayiwa nin ye Kayikaw ye ko sogo ko a sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ nin ye maa caman ye olu bɛ Kayi nin waati na u y'a yira k'a fɔ ko sogo yɛrɛ tɛ se ka san maa caman y'a ye k'a to yen fɔlɔ sabula fɛɛrɛ wɛrɛ foyi tɛ ka se ka sɔrɔ n'o y'a sɔrɔ misi kɔni bɛ taa 1,000,000 na tiɲɛna n'i y'o sogo san kɔni o feereli o ka gɛlɛn kosɛbɛ ɲɛmaaw olu welelen don sa u k'a lajɛ sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min na Bamanci wale juga wale kɛbaaw k'olu kɔni kɛlen don ka dan sigi diinɛ batoli la kerecɛnnakaw bolo an ka jamana Mopti fanfɛla la ale ni Segu ni San marabolo kɔnɔna na kerecɛnw ka tɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko aide à l'église ale maaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛ sigida 2 kɔnɔna na ko baara ninnu gɛlɛyalen n'u bolo Bamanci wale juga wale kɛbaaw kɔni bɛ to ka dan sagi u ka kow la min ye 5000 ye ko f'u ka o sara yaasa u ka se k'u ka kerecɛnya baaraw kɛ yɔrɔ caman na wa ni si bɛ san 18 tɛmɛ ka ban fana a bɛ gɛlɛya i bolo Duna Pen olu u y'a yira k'a fɔ ko kerecɛn minnu bɛ yen sa k'olu kɔni ko baara gɛlɛyalen n'u bolo ani koro fanfɛlaw la église bolofara min fana bɛ Mopti kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen y'u ka dusumakasa yira nin waleya in na sabula musaka sara min b'a la yaasa i ka se ka bato kɛ k'o ye degunba ye min bɛ dan sigi kosɛbɛ diinɛ ale labatoli la u ka kerecɛnnakaw olu fɛ. Maliyɛn minnu bɛ yen n'u olu caman kun taara kɔ kan sa nin waati na n'o olu kun ye tungaranke sira ta a ma ba 8 ɲɔgɔnna olu kɔni segira ka na so waleya ninnu daminɛna kabini janvier kalo fo ka na se sisan ma kibaruya in dira minisiri fɛ n'o ye Musa Atayɛri ye ale min bɛ maliden minnu sigilen don kɔ kan olu ka ko ani farafinna kerenya sinsinni kan an ka jamana kɔnɔ minisiriso ɲɛmaa ye a ye baara min bɛ senna nin waati na sa maa minnu kɔni sera ka sigi ka se ka don bolo kɛ u ye wulikajɔ ni cɛsiri u yɛrɛ bɛ se k'u jija u yɛrɛ cogo min na k'u bolo laminɛ maa 40 kalansira ka kɛ olu kunna olu ka se ka baara kɛ u yɛrɛ ye cogo min na u bɛ se k'u yɛrɛ ta min ye fɛɛrɛ in ye sa k'a kan ka to sen na yaasa baara minnu bɛ yen n'u bɛna se k'olu kɛ n'o ye sojɔkow ye bayɛlɛmali ka sumanw bayɛlɛma k'o kɛ fo ka taa se kalaliko ma o degeliw olu na kɛ u kunna kɔkan kibaruw la cɛbɔ min bɛ yen n'o ye Bugani Geyi Dani ye
ale kɔni kun minɛna sabula fɔngɔ ɲɔgɔn kun tɛmɛna ani wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ wɔlɔfɔw fɛ yen cɛbɔ dun n'o fana u ka wasaden kalata nata in na n'o kan ka kɛ novembre kalo tile 17 a kɔni bilara ka bɔ kaso la kunungo ntɛnɛndo a ye kunnafonidi kɛ a kɔni ma tɔ to sɔngo la dɛ fɛn o fɛn ka da ye a y'o bɛɛ lajɛlen fɔ Usumani Sonko ma sabula ale bolo k'a fɔ bi o man ka sɔn nin waleya ɲɔgɔnna ma a bolo tasara bere de b'a bolo o tɛ ko ye ko premier ministre kan ka min kɛ a taabolo ye kuma tɛ ko a bɛ ka wasadenya ɲini nin waati in na Nigeria jamanakuntigi n'o ye Bola Tinubu ye ale kɔni ye yamaruya di a ka kiiri tigilamaw ma ko denmisɛnnin minnu minɛna utu kalo tɛmɛnen mankanw senfɛ u ka jamana kɔnɔna na sa k'u k'a lajɛ u bɛ se ka olu bila cogo min ko n'o y'a sɔrɔ nɔminɛli fɛn fɛn kɛlen don denmisɛnninw na denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu si b'a daminɛ san 14 ka taa se san 17 ma sa ko ka olu bila wulikajɔ ninnu kɔni kun kɛra sa maa 76 o de k'u minɛna min ye denmisɛnnin min b'a la sa n'a si bɛ san 14 na ka taa se san 17 olu tun bɛ maa 30 bɔ a yirala sa ko kiiri kɔni kana nɔminɛli ta ka ɲɛsin olu ma u k'olu bila u ka t'u ka so nka kangari gɛlɛ o ka da u ye sabula a yiral'u la k'a fɔ u ye den dannu ye ni ni ɲɔgɔnna kow bɛ kɛ u k'u yɛrɛ minɛ a kow la min ye Nigeria yɛrɛ kɔnɔna sɛgɛn kɔni kɔdan o kɔni sira de k'u minɛnen don wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kun kɛra sa yaasa ka se ka o mankanw de kɛ Afrique du Sud kaw olu fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko olu ni Mozambique ni ɲɔgɔn cɛ dancɛ min bɛ k'u y'a datugu sabula bi basigibaliya o ɲɔlen don kosɛbɛ Mozambique kaw fɛ yen kalata min kɛra ye o mankanw bɛ sen na hali bi Mozambique yɛrɛ kɔni su ani tile sa ko min ye balawu ye a bɛ bali ka wuli min ye sɔrɔdasiw ni polisiw olu de bɛ jigi sa ka se ka wuli ka jɔ kɛ u ni Afrique du Sud bɛ dancɛ bɔ yɔrɔ min na sa n'o ye Lebombo ye ko olu kɔni ye yen datugu fɔlɔ ko fo basigi ka na u fɛ yen taa o ale ye maa min ni ale kɔni siga kɛra ale la k'a yira k'a fɔ ko kalanden dɔ Faransikaw fɛ yen san 19 o su taara ye bɔlɔnkaw fɛ yen septembre kalo tɛmɛnen sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Suisse fanfɛla la nin ko in ninnu kɛra ye min ye funankɛni ye san 22 in ale kɔni minɛna sa k'a di tribunal tigilamaw ma sabula sigana kɛra la k'a fɔ nin maafan in a siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye a segira a ka ko kura tuguni États-Unis kaw fɛ yen Donald Trump k'a ka se kɔni ko nɔgɔ tɛ a la fiyewu min ye zen kalata min kɛra ko a ye se belebeleba de sɔrɔ ka kɛ États-Unis jamanakuntigi 47nan ye jɔrɔna min bɛ sisan ko o ye nansarala jamanaw olu de kɔni bɛ jatebon na n'o o ye OTAN ka siniɲɛsigi bɛna na kɛ cogo di kɛlɛ minnu bolodalen filɛ nin ani wulikajɔ minnu bolodalen don bɔsintigilaw ni darakiliw ni fɛn minnu kɛlen don k'i jigira États-Unis kan ko Trump kɔni ye kangari da k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ale bɛna kɛ masakɛ min ye zen Américains ka masakɛ don ani ɲɛsin olu kungow ma sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo min maaw yɛrɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min ka baara kɛ ka balo halala la kɛlɛ minnu bɛ yen a y'a yira ko ale tɛna kɛ kɛlɛkɛla ye dɛ ale bɛna kɛlɛw da faga de cɛ fɔ ni kan bɛ k'o sinsin min ye États-Unis ye k'i ɲɛsin o yɛrɛ ma yaasa u ka jamana bɛ se ka lafiya cogo min ko min ye OTAN kɔnɔnaw ye a ye kuma minnu fɔ kalata waati maa min don ko a bɛ to a kumakan kan dɛ Iran o Iraq o ka taa se min ye Golfe kɔnɔna ma o Arabie Saoudite o fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye Ukraine ni Israel ninnu ye k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko maaw sigilen don a kan k'a fɔ ko a tɛna na to nin dabolo in na dɛ wa ko a kɛlɛ caman fana bɛ sɔn ka nɔgɔya kosɛbɛ n'an bɔra États-Unis kaw fɛ yen an b'a yira o la sa k'a fɔ ko halisa min ye kalata min kɛra États-Unis kaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko kunnafonidi gafe caman bolo bɔra wo fɛ nansaralakaw fɛ n'o ye Faransi ni Europe ye k'u ye kuma minnu fɔ ka jateden minnu bɔ k'olu di maaw ma k'a bɛɛ la a si ma bɛn sababa ma sabula k'a si kun sinsinnen tɛ ko kan nin dungɔ k'o ye tali kɛ kunnafonidi gafe caman na k'a caman bɛlen don k'a fɔ bi k'u bɛ kuma maa mun k'a dilan ko ka ɲɛ ko nɔn tɛ ko min kɔni kun don ko Kamala Harris ko ni maa min ye États-Unis ta k'a lajɛ ko hali musow u ma kala ta a ye farafinw a jigi kun b'olu mun kan olu fana ma kala ta a ye ko nin bɛɛ ye ɲininkali minnu kan ka maa bila k'a ɲininka bi min ye États-Unis ale ko taabolo la basket ko ta na sira fɛ basketball Africa League min bɛ ka taa Côte d'Ivoire kaw fɛ Stade Malien ale taara demi-finale la koyi Stade Caredas la ale kun ye se sɔrɔ min ye 72 ani 2 60 ani ale kun ye Choport maaw olu ba ci ka bɔ Air de Congo kaw fɛ kunungo sa a ye se wɛrɛ sɔrɔ tuguni 90 a y'o de sɔrɔ 80
ka ɲɛsi Abidjan Basket Club maaw ma. Stade malien a essayé sur prolongation de kɔfɛ nka o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye an ka stade ye nin ye a taalen demi-finale la bowl ale kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ sa min ye sadisiw ye ala ka o ɲuman segin ni zen na coupe ye sabula fɔlɔ an ma ci finale de la k'u jija o ni coupe kana zen n'an bɔr'o la Coupe d'Afrique éliminatoire tile 5nan min bolodalen don ni Mali kan ka taa Mozambique Malien minnu bɛ Mozambique fala u y'an wele u ko ko olu yɛrɛ tɛ ka kɛnɛmana ye nin y'a dɔgɔkun 3 ye Maputo kɔnɔna na n'o ye faaba ye basigibaliya ɲɔ ɲɛlen n'o ye maa tɛ se ka bɔ ka baara kɛ Malien minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ tun ye labɛn kɛ k'a fɔ k'u bɛ bɔ u ka dugu bolofara ninnu bɛɛ lajɛlen na Mozambique kɔnɔna na ka na Mali ka match lajɛ k'u bɛɛ y'a bɔ a ma sabula e yɛrɛ tɛ se ka bɔ maa minnu ka minɛnw bɛ port la olu bɛɛ lajɛlen bloquelen don k'olu kɔni ɲɛ bɛ ko in na cogo min k'an ka ɲɛmaaw ka kɔn ko ka kuma Mozambiquekaw fɛ ko sabula olu ɲɛ tɛ ndolantan kɛcogo la basigibaliya min bɛ yen bi u ka faaba yɛrɛ kɔnɔna na a dun yirala sa k'a fɔ ko min ye novembre kalo tile 15 juma nata kunɲɔgɔn tɛ wa Mali ale ni Mozambique kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ jumɛn Maputo u b'a fɔ min ma ko Stade National de Maputo balontan in bɛ tali kɛ Coupe d'Afrique ale ta ko tile 5nan o ko hukumu kɔnɔna na minnu kan ka taa Marɔkaw fɛ yen k'o la sa ko suko ani dugusajɛ cɛ don o don basigibaliya dɔ de bɛ ka fara a kan Mozambique yɛrɛ kɛrɛfɛ jamana caman kɛlen don k'i yɛrɛ minɛ an bɔra ka Afrique du Sud ta fɔ sisan olu y'u ka dancɛ datugu u ni ɲɔgɔn cɛ kala taa kɔlɔlɔ k'a kɔni warankatalen don kosɛbɛ u ka faaba kɔnɔna na ko k'a fɔ Mali ɲɛmaaw ye u ka kɔn ka fɛɛrɛ tigɛ yanni an ka denmisɛnw ka t'u yɛrɛ sɔrɔ ko kɔnɔna na ko min bɛ sɔn ka cɛ juguya kosɛbɛ Falaye CAF kan ka wele nin na dɛ k'a lajɛ ni balontan in n'a bɛ se ka taa n'a tɛ se ka taa nka Malien minnu kɔni bɛ Mozambique u k'a ma ko olu yɛrɛ dɔgɔkun 3 ye nin ye olu tɛ bɔ kɛnɛ ma bɔli o ye k'i boli ka taa fɛn ɲini ka na o dun ka don i nɔ na wa olu tɛna n'u to la fiyewu k'olu bɛ taa balontan na ko ka taa maa senkɔrɔma don wa olu yɛrɛ ɲɛ t'a kɛcogo yɛrɛ la yɛrɛ fɔlɔ waati min bɛ yen sisan u ko k'olu ɲɛ t'a kɛcogo la nka komi dɔgɔkun 1 b'a n'a cɛ a na lajɛ ni balontan ye n'a na se ka kɛ n'a tɛna na se ka kɛ n'o tɛ n'an y'o kuru 3 fu sɔrɔ o ka d'an ye dɛ o y'an qualifielen ye o an tɛ 1 point de ɲini na olu de tɛ filanan ye ou bien an de ye fɔlɔ ye olu de ye fɔlɔ ye u b'a fɔ ko ka taa yɔrɔ wɛrɛ championnat national n'o ye Mali ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ye ko ɲinan compétition in ko a bɛ daminɛ novembre kalo tile 23 a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye fédération ye ale ye programme kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ zen min ye championnat ye k'a bɛna kɛ professionnel de ye dɛ professionnel in sa ayiwa an na o fana kɛcogo lajɛ u bolo nka u y'a yira ko yanni o cɛ sa ko équipe 14 de man ka y'a kɛnɛ kan wa n'o ye première division ye équipe 14 ko olu kɔni na y'a kɛnɛ kan yaasa ka se ka ɲinanta in daminɛ ka kɛ ni baaraw yɛrɛ kɛcogo ye u y'a yira sa ko saison yɛrɛ fédération ka niveau la min ye san yɛrɛ daminɛli baaraw ye o ye nin kalo in tile 17 ye a bɛ fɔ o ma ko super coupe Ben Umar Sy o bɛ taa Mamadou Konaté la kalo tile 17 stade malien ale min ye ŋana ye ale min ye coupe ta ani Joliba min ye ŋana ye n'o kɛra champion ye olu na ɲɔgɔn sɔrɔ nin ye nulata duman ye dɛ saison daminɛ cogo ka ɲi han keba aw de ko blanc joue blanc gagne no rouge aw ni rouge bɛ ɲɔgɔn na ala ka o don yira an na an b'a fɔ sa n ko an ka ndolatila min bɛ kɔfɛ n'a bɛ Amiens Mamadou Fofana ale nin waati in na k'a ye balontan 100 de kɛ Amiens fɛ dɛ wa maa minnu fana ka a bɛ jouer kuma bɛɛ ale de tun bɛ Metz de la a bɔra Metz la utu kalo san 2021 ka na min ye a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen bila nin waati na Metz la Amiens la Amiens kɔni yen kɔnɔna na sa n'u b'a fɔ olu ma ko les licornes k'a sera ka match 100 o de tan olu fɛ Falaye an b'a fɔ n ko o ye ko ɲɛnama ye championnat fitnet n'o ye tennis balontan ye Mali ale kan ka taa farafinna jɔyɔrɔ fa Hongirikaw fɛ yen min ye fitnet ye sa ale kɔni ye tennis balontan de ye a bɛ daminɛ novembre kalo tile 8 ka taa kunfɔri a tile 10 na Budapest Hongirikaw fɛ yen Mali kelen pe de ye farafinna jamana ye a la min kan ka taa kɛnɛ kan o bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruyaw la kibaruya minnu dira aw ma Falaye Keyita ni Keba Jalo fɛ k'a se k'a fɛsɛfɛsɛ k'a d'aw ma aw balimakɛ a n'aw denkɛ Kasim Traoré nɛgɛ kanɲɛ 21 Mali chauffeur bɛ balo cogo di Mali chauffeur ka hakɛ ye mun ye Mali chauffeur ya bɛ cogo di ani bɛn ka di Adama Super
Adama Kulubali an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan nɛgɛ kanɲɛ 21 yaasa ka se ka chauffeurw olu ka baaraw kɛcogo dɔn a k'an bɛn o la ni Ala sɔnna a ma. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira.